ka dɔn an bɛ se ka na kumaso kɔnɔ rapidement Abdou Touré labɛnna Abdou i ka dɔn i ni ɲankuma Abdou i ka dɔn hakaja min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye dafa kunnafoni jumɛn bɛ ayiwa Bunakun ka bi karamɔgɔ sani n ka don kuma kɔnɔna na n b'a fɔ n k'i sanbɛ an kun b'o kɛ de tunkarankew ka kɛnɛ kan a y'o kuma ayi kɔni ye hakili de ko selikɛla a ma kunɲɔgɔn kelen sɔrɔ fɔlɔ a m'o sɔrɔ dɛ alors Abdou i ka dɔn c'est vrai tu as raison alors an bɛ an lamɛnbaaw sanbɛ c'est vrai tunkaranke nin y'a fɔlɔ ye depuis sali kɛra san ma kɛ 100 ye an lamɛnbaaw lapasabaw ani kanubaw Ala k'o kɛ ya rabi an ka jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka mɛn k'an lamɛn Ala k'an yɛrɛ an mɛn ka kunnafoni lase ka ɲɛsin lamɛnbaaw ma Ala k'o kɛ fɛn fɔ ye bonɛ ye ani kuma jugu Ala kan'o bɔ an da n'i y'a mɛn radio jɛkafɔ a ka se bi ma lamɛnbaaw don Abdou o kuma foli ani tanu ni bɛɛ e min fana ye n ka baarakɛɲɔgɔn ye ka yafa ɲini k'i fɛ k'a kɛ to ɲini k'i fɛ san ma kɛ 100 an ka jɛ baara in na sabula i k'a dɔn ayiwa min ye ɲɛtaa ye ani dabalikuraw min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye radio Manca FM an kɛra sababu ye k'o fana sigi sen kan ka dɔ fara ko kan kama dɔ tungara o kɛla min ye ne kɔni yafala i ma karamɔgɔnin kalandenya la an yɛrɛw fana bɛ yafa dilaw fɛ n bɛ kankari da ye min na o ye téléphone tabaliya ye karamɔgɔ an y'o kuma an y'o kuma fɔ an y'o fɔ inbox la hali bi n bɛ segin a kan k'a f'i ye ka lamɛnbaaw kɛ seere ye i tɛ téléphone de ta c'est là ton problème bon ne fana ne y'a ɲɛfɛ ye n ko ne bɛ téléphone ne bɛ baara minnu kɛ a bɛɛ ye radio la kumaw ni production ye hali ni baara kɛ yɔrɔ wɛrɛ minnu na ni bɛ téléphone bɛ sonné n bɛ ɲinɛ a kɔ ne hakili n ka ɲinɛ bon kana ɲinɛ n da kɔ justement o de ye problème ye e hakili b'a la sibiri k'a fɔ kari tɛmɛnen i ko ne k'a bila suniri la n y'a bila suniri la an taara yɔrɔ dɔ la a sonné n'a ye ma kɛ gasi ye ayi a sonné e ka téléphone tɛ sonné ka tɛmɛ ne ta kan o ayiwa tabarikala lamɛnbaga jɛrɛjɛkulu fo ko u sanbɛ san mana kɛmɛ bɔ an ka jɛ k'a sɛnɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ k'a fɔ min kɔni ye baara in ye kunnafoni baara don i ko kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ n'i ko taw i bɛ ma bɛn finman kan i bɛ bɛn jɛman kan nka o mun bɛ kɛ kunnafoni ɲini n'a tɛntɛnni na aw yɛrɛw kunnafoni don k'a fɔ k'a bɛ dabɔ kuma de walasa ka se ka maa dɔ suwa ni kuma dɔ ye a laɲini t'o ye nka fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ fɔ ka se ka kungun n'a ɲɛɲɛ woloma ka bɔ ɲɔgɔn na k'a di jama ma i b'a sɔrɔ o dɔ la baara in bɛ taa o sira fɛ lamɛnbaga jɛrɛjɛkulu fo kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamu bɛ kɛ a bɛ ɲɛsin maa minnu ma o de ye taamadenw ye maliden minnu taamana tunkarankew min ye garijɛgɛ duman ye Ala k'a di an n'u ma maa bɛ taama kun saba kama maa dɔw bɛ taama o bɛ taa fɛn ɲini wari maa dɔw bɛ taama o bɛ taa dɔnniya ɲini maa dɔw bɛ taama o fana bɛ taa ka taa lajɛ diɲɛ yɛrɛ fan wɛrɛw fɛ ɲɛnamaya bɛ kɛ cogo di o bɛ t'o lajɛ taa kun mana kɛ fɛn fɛn Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amin ya rabbi Allah n'u bɛna don min na o kana sɔrɔ an fana bɛ bolo ɲuman kan Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye amin donc an bɛ don kunnafoni cɛma kunnafoni jumɛn bɛ bi kunnafoniw la min ye an bɛ a ye k'a fɔ alamisa tɛmɛnen dala min kan min ye au conseil malien électoral olu kɔni ye kunnafoni di baro kɛ u ka jabaya la min bɛ tali kɛ ko minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ Abdou n y'a f'i ye u ka jabala a tɛ fɔ ko jabaya jabala de don a bɛ fɔ de ko jabala u jabala la jabaya tɛ bamanankan ɲuman ye a ma ɲi u ye kunnafoni di baro kɛ ni kunnafonidilaw ye u jabala la ni u bɛ cité UNICEF la Ɲamakɔrɔ o kunnafoni di baro in kɔni tun bɛ tali kɛ fɛn min kan ko minnu bɛ senna bi yɛlɛmakura minnu bɛ senna janko fanga yɛrɛ sanfɛ bolo la o yɛlɛmakuraw bɛ se ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin tunkarankew ma cogo min na o conseil malien électoral u y'u ka min ye u ka hakililaw fɔ a ko kan fɛn minnu ni fɛn minnu bɛ yen nɔ k'a daminɛ kabiri tunkarankew sen bɛ don député bulon minnu kɔnɔna na lasigiden wɛrɛ minnu bɛ u kan ka minnu sɔrɔ u bɛ se ka kɛ nafa min ye u ma maliyɛnw bɛ yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn o yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn o bɛ se ka cɛbɔ cogo jumɛn u fana y'u ka fɛlɛw fɔ a kan a kɛnɛ kan min ye u ka présidentba ye ni o ye Habib Sila ye ale da il est là Habib Sila il est là a bɛ yan an ma taa fo dɛ n ka ma taa sanbɛ bon hali n'an ma taa fo a ka salamafo bila ka na tabarikala donc ale ye dakuruɲɛ 2 d'a ma an bɛ taa jibi fan fɛ an bɛ jɛ k'o lamɛn Habib Sila yɛrɛ alors an ka Habib Sila lamɛn an ye ɲɔgɔn sɔrɔ c'est pour que an ka se ka don fɔ aw ye an bɛ min na au niveau du Haut Conseil malien extérieur et puis aussi k'a fɔ bon an kana ɲina bon an ye baara dama dama dɔ kɛ CICB par rapport aux refondation pour que an ka jamana ka se ka ko caman corriger ko min tɛ sira ɲuman kan bon je crois que pour que ka se ka lɔliya il faut que an bɛ ka jɛ ka to transition kɔfɛ pour demain pour que u ka se ka non seulement délai min d'uruma pour que u ka se k'o délai
Lawaliya ko respecter et surtout en tout cas an b'a fait Malika ke miye sini bon pour que au kase ka o fana Lawaliya donc voilà pourquoi an y'a fawi ko bon Malien lecture ko Dieu merci difficulté chama bana mais harsan an be compte gouvernement kan parce que il y a par exemple encore balima numbe français ou sengene do kosobe oui parce que pour be passeport pour la meilleure carte ina ko harsan gouvernement transition ko ni promesse tanye pour bena projet de loi do kera pour la dérogation pour ko kase ka ko yelema pour que vraiment be kase ka au degunka bon en dalem bula bon je pense que en yérembe senté kono donc en kamo bena pour que ka ko défendre ka vraiment ka kase ka ko jeya et puis bon je pense que vraiment quand ka burudi nyogoma quoi parce que vraiment mali be degumina bini amase ka ben nama do dakile fe ko bena gele amulu donc antese ka teme yoro were fini en cas autorité ambi wele ko de transition donc ambi doit couiller en bout de mai mais ni femite sera là kuni amba fo en cas représentant mon BCNT kono bon ministre nous temenaye bena en cas proposition soye donc vraiment bi anya wele ka fo ambo degu kan vraiment demana be pour min campi vraiment en dessous hakami lendo donc mais en béka pour moi je crois que dans la zone peut-être malikoni ande lembe ni na mais à chaque fois ala ya nyuma mbwala asambe ala dili ala ka nyuma mboni fanana pour ka kaze ka ambe malimi fait en kaze ko soro en 2022. Alors, Abdou, il y a un président Abib Silakapma, il y a un djele de Abib Famia, mais Wulika Johnny Chesri, où il y a un Mogobe Sente là, Sente, Djerjakoulé, il va faire l'Assemblée nationale. Alors, nous avons un Chera Koura, Ani, Awa Jamana Hakina Koura Koulou Boulouda. Alors, Abib Sila, Hakina me voit quand Kosobe. Alors, il y a un Djerjake, mais j'aurais voulu également, Abib Sila, qu'il parle un peu, Gelea Mimbe, Awa Tamadi Dokan, nous Maraka Jamanoye. Gela mimbe maraka jamano ni jamana du maraka do ni nyanje bi il va falloir que au conseil ani 16e oku ni do ala kosebe wasa ako abi no ya chumina nam comme do watungora o kibara koni o famna ana alasuma minyi nambola no ameta 16e konnana o conseil spre da diaspora maleni watla bayna ulu fana yi kuna fondi baroke u jabalala ni ube 300 logements na sawalbugu o kuna fondi baro kono kumbe talike feminka watla bayna ulu chamambe no mawya yi kuna fondi sakuraw kan ni internet saraw yi an sarawro ka fo minyi burjaliye ani una nyugo no kataka 16e resegere adola adofana be kataka anyama basere no Mohamed Sheriff Aidrai o ko nyirebe munka mumbu ulu ni bedi drameche bedi drame re jonni o ye nyefoli kala tonde kundu tonde mimbe no ni akumbu ka tona o femu nya bo tona femi kundila mano e mandaye ka yemore aka biro sigi France o ko kala chugodi yoro ya an re jam kan ka bi shin sawbo eni bedi kumana ne re na kumana ne ko kuma mbitime enni ni nyonche ne sigula nga radiola kanango droit de réponse ni mimbi bolo ka ke kuma seginye ede bi wuleli ke ibo nye folen bo ba lame donc 16e mo kunu ka bordo la sigi ke onu kuna fundila kundu minye munu ni mun so la kene kan anyata tawro flala anga jeka fanflo oui justement Abdou yani anga to là am se kan ko fait donner effectivement ni plateau kelenga en émission que a do bedi drame aya interpellé ka fo ay wa ni information do di qui n'est pas vraiment juste anga ma bo OK ça y a pas de problème en émission que la audi tungarego akanyeta ni ben kila kama na bi intéressé na kadiye en wele anga franci anga ni ka interview ta kana di ni otinye ni bina bumako ambire soit anga plateau kan ni otinye dimanche nata en wele téléphone na les faits et la version est mignée tu vas nous dire ça à ma dienze parce que on dit à Machikama on dit à Madiba Kama on dit à Abib Silakama on dit à Bedi Dramekama on est là uniquement pour la diaspora donc fait mimina ni
bɛn ni keleya ye ni min fɔra on est obligé de dire l'information mais malheureusement il n'a pas pu nous appeler a m'an wele a ma ala jɛmukan tɛmɛnen k'an wele a m'an wele donc an ye temps d'a ma an y'a jira la k'a fɔ ni version a ta ye tiɲɛ min ye a fana k'o fɔ hali bi temps b'a bolo alors hali bi temps b'a bolo Bedi on le dit hali n'a y'a kɛ message ye vocal ye WhatsApp nous on va diffuser l'information o tɛmɛnen kɔfɛ min ye awɔ dɔgɔkun tɛmɛnen on a reçu sur le plateau de Mantia FM Bams Sise alors an ka baro kɔnɔ an ye Bams Sise fana ɲininka gɛlɛya min bɛ 16e bolofara min bɛ Faransi kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Bedi ani ɲɛmaso ni ɲɔgɔn cɛ il a été clair il a donné des informations an y'o kunnafoni di Mantia FM kan an y'o di Africa Television alors kɔsa in na kunnafoni laban minnu bɛ yen ni ayiwa 16e ɲɛmaso bɛnna ka k'olu di e kun t'o kɛnɛ de kan i ye joni ɲininka ani Mohamed Cherif Aidara de kumana an ye kuma in kɛ tayɔrɔ fila ye tayɔrɔ fɔlɔ an k'o lamɛn Jibi fan fɛ an k'o lamɛn jɛkulu min de don c'est apolitique à but lucratif anti président ɲinina anti foyi ɲinina politique jɔyɔrɔ la n ka ne de ma mais an ni député ka kan parce que an ye a ka ca ni miliyɔn 6 ye an k'o kɛlɛ de kɛ ngo ne de ye négociation nin kɛ pour que député y'a ka sɔrɔ ngo député naani dun tun dira ma ne de k'u ma ngo o y'a kɛ 8 ye ko non an bɛnna 6 ma ngo député 6 ni fila a ka di an ma fila a ka di haut conseil ma et fila a ka di jɛkulu wɛrɛ ma mun ti haut conseil kɔnɔ min ti 16e kɔnɔ ne y'o fɔ ORTM na donc o député fila b'an bolo bi mais an ye fɛn min ɲinina sisan a bɛ lawa yɛrɛ fana ni ala sɔnna an ka wasoden mana kɛ hakɛ ye an ka wasobulonba kuraw kɔnɔ ni ala sɔnna sigiyɔrɔma 100 fo an ye temps sɔrɔ n'a kɛra 200 député 200 fo diaspora ye député 20 sɔrɔ ni sénateur ko kɛra a la sigiyɔrɔma 4 a 1 fo an y'a sɔrɔ sénateur la donc o de o ye an ka laɲini ye et bi foyi tɛ se ka kɛ jamana nin kɔnɔ ni CSDM ma wele a ko la donc an ka kɛlɛ o ye aw ka kɛlɛ de ye aw y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bi wele ka Orange Money c'u ma k'a fɔ ko ne ye CSDM représentant ye kuna sini ne ye kamalen dɔw ye a tɛ se k'a kalan yɛrɛ fo k'a yɛrɛ téléphone na ale yɛrɛ b'a téléphone la k'a kalan parce que CSDM sigir'a ma ko ale ye représentant de CSDM Côte d'Ivoire sax et Côte d'Ivoire alors donc o y'a yɔrɔ ɲini a y'a f'u ye k'a fɔ ko mɔgɔ min y'a bila a la le plus grand bureau de CSDM se trouve en Côte d'Ivoire ni o de ye CSDM logo ye yɔrɔ min bi yan i b'a dɔn jɔn de tɔgɔ bi yan Dramé Beydi a tɔgɔ de bɛ nin ye et a bɛ se ka fɔ cogo di ça c'est celui-là qui est Laurent celui qui a monté dans un bureau ka ne ja ani Beydi da ja ka bɔ télévision kɔnɔ avec CSDM affiché et mandat min dir'i ma 2016 k'a fɔ ko e ye CSDM sigi e bɛ se ka taa o logo ka bila i tɔgɔ la cogo di donc kɛlɛ de bi kɛra ale yɛrɛ ani CSDM France o dɔ jɔlen bi yan olu y'a gɛn 22 septembre u y'a gɛn 2019 est-ce que kɛlɛ bɛ an ni ale de tɛ ou bien a bɛ ale ni CSDM France de tɛ ou il est très ma n ko aw ka ko de don n'aw y'a gɛn a ye min kɛ parce que an tɛ se k'a gɛn on a pris acte tout ce qui s'est passé entre CSDMF et Beydi donc an kɔni problème bi bɛ an ni ɲɔgɔn tɛ a taara ja min bila a tɔgɔ la mɔgɔ m'a yamaruya la mɔgɔ m'a f'a ye alors an ka kɛlɛ kɛra o de ye a gɛnna an m'a gɛn dɛ CSDM France yɛrɛ de y'a gɛn CSDM France fana ye CSDM u ye a ko assemblée kɛ ka président sigi 5 ans o tɔgɔ ye Mariétou Diallo elle a participé à la conférence ici le 22 et le CA également donc kɛlɛ aw bɛ fɛn o fɛn mɛn kuma ni neneni na et a lawulilen de pour que an ye fɛn kɛ an man kan ka fɛn min kɛ ou an ye fɛn fɔ an man kan ka fɛn min fɔ il est important que aw y'o faamu ça c'est la lettre 22 septembre 2019 a gɛnna ka bɔ CSDM la ça c'est CSDM France o de y'a gɛn an tɛ o olu de y'a gɛn vous avez vu message d'information donc an ma gɛn olu de y'a gɛn c'est pas nous
Atara plainte déposée tribunal commune 6 et alors plainte déposée et je veux vraiment que vous regardez très bien. Fait min fort à Paris, ani fait min fort à c'est deux choses différentes pour la même personne. Tu vois? Alors, ça c'est le jugement de Paris. Ici, alors, vous avez vu ce qui est écrit? Dans ces conditions, faute de justifier avoir été habilité par les statuts ou mandat spécial de cette fin, M. Haïdara ne peut être considéré comme représentant valable du CSDM devant le tribunal de France. Est-ce que ça c'est le jugement de Paris, hein? Est-ce que ça veut dire que moi je ne suis plus président? Bon, voilà en fait, on va vous donner ce document à exploiter. Conférence bien, coordination nationale du CSDM France. Mais national là c'est en France, c'est pas ici. Nous t'as Paris, nous connaissons ce qu'il. Mais ni mourou ou la canaya, car faut ibna conférence ou font finque CSDM voilà. La loi sera appliquée à la lettre. Il y a une loi qui régit les associations, loi 04-038 de 2004. Moi, alors, tu verras face à la loi. Donc, m'a fait information n'inchari, bayi boa kalama. Anga CA contre l'administration Bana, le 21 janvier. Anga conseil, conférence nationale au Bana, le 22 janvier. Ministère Woloula de Nana. Woloula. 5 ambassades, OIM, le Haut Conseil islamique, l'Union européenne, Betumbe, à Kera CICB. Observe que Tchougou Kafoko, après ça, Ebi Wouli Kafoko, Ibita conférence de Kébamako. Voilà, le mot a famia Kafo, Nikonouye, Mini, Moerchirfo, Aidraka, Kumakauni, Uka, Nola Jere, Sinfe, Mukuye, Kunafundi, Barouye, Kasega Maula Dunia, Kabila Dilim, la Kundamana Kelna. Na fonenko la janko fɛn minnu bɛ ka fɔ bi don in na Mohamed Cherif Aidara ale yɛrɛ ma ani fɛn minnu bɛ ka fɔ 16e Faransi bolo min bɛ yen nɔ ni u bɛ Bedi Dramé a yɛrɛ ka fɔ la ni ale b'o o ko la ale ni Mohamed Cherif Aidara u ni ɲɔgɔn cɛ ni kuma kɔni an b'a ye k'a fɔ kumakan minnu fɔla kɔnɔna na kumakan jɛlenw de don o ye k'a fɔ min kɔni ye 16e ye 16e tɛ fila ye 16e ye kelen ye 16e kelen min fana don Mohamed Cherif Aidara bɛ mun ɲɛma o de ye 16e bureau yɛrɛ ye ko bolofara minnu bɛ jamana wɛrɛw fana na olu fana tɛ bureau fila ye bureau ye kelen de ye donc gɛlɛya ni fɛn minnu bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ an b'a dɔn k'a fɔ maaw ye caman faamuya a la nka maaw k'a dɔn k'a fɔ 16e mana kɛ yɔrɔ wo yɔrɔ 16e bureau ye bureau kelen de ye k'a fɔ ko ni jamana in n'a fila don ni jamana in fana n'a fila don ɲɛmɔgɔw ni min ye maa tɔw ye olu bɛ ɲɔgɔn sama a nɔfɛ an tɛ o waati la sisan donc karamɔgɔ de b'a tunkara bakuruba la nin de tun Mohamed Cherif Aidara ka kumakanw ye. Alors i k'a dɔn a bɛ faamu quel qu'en soit alpha i k'a dɔn sɛbɛnfura caman bɛ yen an yɛrɛ y'o sɔrɔ sɛbɛnfura minnu jɛlen don i k'a dɔn kabini CSDM sigi kuma ka se fo bi ma i k'a dɔn gɛlɛya man ka y'a la bon Mali association bɛ pratiquement a bɛ ten même Haut Conseil à Faransi a ka gɛlɛn bon Faransikaw fɛ toujours c'est les mêmes choses mais n bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɔ maliyɛnw ye fɛn kelen dɔrɔn maliyɛn mana kɛ cogo cogo i ye maliyɛn de ye u k'a faamu k'a fɔ jɛkulu o jɛkulu n'a sigira a bɛ sigi maliyɛnw de kama donc u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ hali n'u bɛ kɛlɛ in ka fɔ so kɔnɔ ni tribunal taw ni ɲɔgɔn buruja ni fɛnw jango réseaux sociaux ni fɛnw n'o nana ka ban a man ɲi a bɛ kɛ sababu ye hali ni n'a sɔrɔla tiɲɛ tɛ Mohamed Cherif Aidara bolo et min mana sigi a bɛ kɛ sababu k'i ka ko dalasa k'a barika ban alors justement c'est ça le problème bon maintenant quand on va dans n'an taara problème yɛrɛ la jamana in kuma gɛlɛyara i mana kuma maa ka côté la walima i mana i ka hakilina bɔ dɔw b'a fɔ ko non i ye karisa de dɛmɛ ka bɛn ne kan i bina ne kan bon an dun vraiment an bɛ segin a kan k'a fɔ min ye Bedi Dramé Bedi Dramé don min Mohamed Cherif Aidara papier caman k'a fɔ a ka CSDM bolofara sigi Faransi a sigilen a n'anw de fɔlɔ kuma na a da y'a fɔ anw ye nin kumaso kelen kɔnɔ donc on a au courant an b'a kalama bon ne ko bi ko o tɛ président ye ça c'est autre chose maa min ye papier cɛ ma k'e yamaruya k'i ka kɛ bureau mɔgɔ ye e bɛ se k'a fɔ cogo di k'o tɛ président ye et puis paradoxe bɛ yɔrɔ min na ça c'est un paradoxe karamɔgɔ Daba Tunkara jugement min kɛla Faransi o y'a jira k'a fɔ ko Mohamed Cherif Aidara a bɛ jɔyɔrɔ min na n'o ye 16e président ye a tɛ se ka Bedi Dramé wele sariyaso la sabula 16e sariya sɛbɛnw b'a fɔ ko n'i bɛ mɔgɔ wele sariyaso la 16e tɔ la fo k'a sɔrɔ e de ye secrétaire général ye nka président tɛ président
président taquet oui wa charia c'est bon c'est tout le mais maintenant Bedi bika plainte mun do Bamako ya non plainte ko nana ba yira ka fo ati mo Sheriff Aidara aba reconnu parita gela mun be no o ka fo o fondé formité ouais formité donc maintenant si ça yanta a fora ka fo bureau mun sigla ou la lettre bureau de reconnu donc bureau mun sigla 2015-2020 a to reconnu mun sigla 2020-2025 a to reconnu donc fait flyer mais a chi kono côté kele voilà donc na ma wolele ke ka nyafole ka nyi voilà akay wolele ke bo flila vraiment ko il y a qu'un problème Bedi vraiment Ibikaso il n'y a qu'un problème Bedi Dramé tu peux nous appeler hein, au 00223 20 24 76 29 si c'est Bedi Dramé il y a qu'un problème kunafuni ni information mi bibolo ibo dama alors de toute façon Abdou Touré il ka don problème yi mi ni do sango san association n'a sigira Mali kɔnɔ ko a bɛ ni ka wuli ka taa ɲɛfɛ gɛlɛya dɔ bɛ na don a la i k'a dɔn maako a laban bɛ taa kɛ maako ye non an tɛ nin reconnu jamana 50 ni ko bɛ n fɛ nin bɛ n fɛ nin bɛ n fɛ toi tu n'es pas membre du bureau national fo bolofara min bɛ Faransi e y'o o bureau ɲɛmaa de ye min yɛrɛ ye président Baye o de papier de ma k'i yamaruya i ka kɛ ɲɛmaa ye alors taalen ɲɛfɛ ni wariko kumaw ni gɛlɛyaw donna parce que kuma in ka ca loko u ka tamasiyɛn o tamasiyɛn bon kɔsa in na ko a kɛlen bɛ ka tamasiyɛn ta ko y'ale ta ye tamasiyɛn tɛ ta ye tamasiyɛn tɛ Mohamed Sheriff Aidara ta ye il faut le dire c'est la loi qui le dit hein. Ni Mohamed Sheriff Aidara bɔra sini CDM présidentiya la a ta tɛ ale se k'a fɔ ko logo tamasiyɛn min CDM tamasiyɛn Mohamed Sheriff Aidara se k'a fɔ n bɛ taa n'a ye parce que ne bɔra président la parce que a ta tɛ CDM de ta don CDM CDM ye tɔn de association don maa kelen se k'a fɔ k'i b'a ta donc ça c'est des an ma kalan sa mais ni sera fitinin ninnu n'i ye nin fɔ a bɛ faamuya Mohamed Sheriff Aidara se k'a fɔ ko ale yɛrɛ de ta ye CDM fɛ ye c'est pas pour lui c'est pour l'association hali min y'a dɛsɛ a kunkolo la k'a dilan k'a di CDM na n'a dira CDM o tigi se k'a fɔ k'ale ta don ayi parce que papier de bɛ kɛ o fana ni CDM ni ɲɔgɔn cɛ voilà donc ça c'est clair c'est comme sisan radio kɔnɔ an ka logo min filɛ nin ye voilà ni a fɔra ko ɲɛmaa dɔ ko nin logo in y'ale yɛrɛ ta de ye voilà ko nin y'ale de ta ye i bɛ se ka dɛmɛ kɛ k'a hakilila di i bɛ se ka hali infographe dɛmɛ k'a kɛ a bɛ se ka kɛ nin cogo la mais ni fana kɛla ka ban o y'a kɛlen radio ta ye radio ka tamasiyɛn na buguna tɛ n'ale de ye Bedi c'est pas pour toi le logo de CDM c'est pas à toi c'est pas pour Mohamed Sheriff Aidara ce n'est pour personne maa si tɛ CDM bureau la min bɛ se k'a fɔ k'i ta ye ayiwa logo ye CDM de ka logo don Mohamed Sheriff Aidara bɛ taa e Bedi bɛ taa bɛɛ bɛ taa ka CDM to yen ka logo in to yen fo n'o y'a sɔrɔ n'u tila ka bɛn a kan ko ka logo falen ka kɛ voilà ni logo bɛ falen o bɛ kɛ ɲɔgɔn ye ba de senfɛ n'o ye assemblée générale de bɛ bɛn a kan maa kelen se ka décider alors an bɛn n'a kan an bɛ CDM an b'a logo falen c'est ça aussi la réalité donc moi ce que j'ai dit à mon frère Bedi Dramé vraiment cette histoire là a man ka taa yɔrɔ jan mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ Faransi u kan ka wuli ka jɔ boloda maa kalannen minnu u kan ka wuli ka jɔ boloda vraiment cette histoire là a man ɲi a bɛ dɔ bɔ fanga na CDM ye baara min kɛ a sigi furadama ka n'a bila bi la Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan vraiment il faut féliciter maa kelen tɛ kɛ jamana ye maa kelen tɛ se ka kɛ association ye nka maa kelen bɛ se ka kɛ sababu ye ka association k'a barika k'a lataaɲɛ ça ce mérite revient à Mohamed Sheriff Aidara don min tɔn in bɛ sigi sen kan je le dis haut et fort il y a des témoins Mohamed Sheriff Aidara n'a tulo bɛ na a bɛ na don min pour a ka interview fɔlɔ radio la c'est Jakafɔ a kumana pour la première fois CDM tɔgɔ la a kɛra Jakafɔ de la o kɛra tɔn in sigi kuma a don a siranna a ko non anw ye Abibu Sila ka mɔgɔ ye n ko ne tɛ Abibu Sila ka mɔgɔ ye ne tɛ e ka mɔgɔ ye association hali sini ni association dɔ sigira sen kan ko a bɛ maliyɛnw de dɛmɛ u bɛ jamana kɔ kan o association mana kɛ Amérique a mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'a ye ne wele k'a sara n b'a dɛmɛ parce que maa ko tɛ an bɛ maliyɛnw de kɔ tout court maliyɛn tout court maliyɛnw bɛ dɛmɛ cogo cogo minnu bɛ taama na u ka sɛbɛnko n'u ka sigiliko la maa ma bɛ se ka dɔ k'a la n'i sera anw ma an b'i dɛmɛ an bɛ sira d'i ma se wɛrɛ ta anw ye o de ye ka kuma da d'i ma kunnafoni min b'i bolo i k'a jɛnsɛn mɔgɔ ka se k'a dɔn la preuve est que hali mɔgɔ minnu bɛna ka bɔ tunga na maa minnu kelen-kelenninw bɛna an b'u ta plateau yɛrɛ kan an b'u ta yan donc association fɛn bɛ yen nɔ n'i bɛ fɛ ka tɛmɛ a dɔw yɛrɛ la an yɛrɛ b'u démarcher an bɛ fɛ i ka na an ka baro kɛ an ka baaraw kan i ka baara kan i baara ka min kɛ o dama min tɛmɛna awa nin kumaso in kɔnɔ k'a sɔrɔ haut conseil tɛ k'a sɔrɔ CSDM tɛ o ka ca alors même je reviens Dramé don dɔ la a ye tɔn dɔ sigi sen kan ko Cogemex ou bien Sogemex alors o fana tun ye parce que ale bɔra CSDM na a taara nin sigi sen kan
an y'a démarché kunnafoni fɛn fɔ b'a bolo par rapport à ça ni radio kelen na il a parlé. Je me rappelle encore, il y a l'autre là, Doc Maraka de Suisse, Arnaud Koulibaly. Arnaud Koulibaly a donné beaucoup d'informations sur ça. On a censuré. On va faire parce que c'est de la kata. Non, c'est pas notre rôle. Il faut que les gens comprennent qu'à fond on est de bonne foi. Mais Mali est de Kera Djamana Doye, vraiment, on va à la délit. Ni kuntanga jamana kono folo ala ka se kana ni famiyali min b'a to mɔɔ bi gɛrɛ ɲɔgɔn na min b'a to mɔɔ bɛ hakilina sɔrɔ hali bi mɔɔ bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya i k'a dɔn kɛlɛ banbali ni jagoya ko kana ko karaba tilegan fɛ a bɛ se ka dabila cogo min aw bɔra faso de la ka taa taama a taara taama a bɛ dunan la jamana minnu na na a yɛrɛ dama dɛsɛra ka bɛn fo a bɛ taa ɲɔgɔn joro fo a bɛ ɲɔgɔn buru jafo ka ɲɔgɔn lajaba ka taa ɲɔgɔn olu ka faamasow la a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye olu yɛrɛ ka faamaso la donc vraiment donc finalement tigɛ bi k'a bɛɛ la Tebika bela hal ni e se sɔrɔ hal ni e se sɔrɔ i y'a mɛn i bɛ mɔɔw ka kungo bɔ maaw de b'i nɔfɛ ni mɔgɔ farala kun alors ça c'est un problème donc il va falloir que les Maliens a ka ɲɔgɔn lamɛn a ka fara ɲɔgɔn kan association min bɛ Faransi yɛrɛ de sigi ka gɛlɛn kojugu bon min ye tungara Maliens yɛrɛ dama kelen bɛ ka sigi gɛlɛya ɲɔgɔn bolo kali ka sɔrɔ tubabuw m'o dɔw kan alors ni tubabuw nana bi a ka sisan a bɛ se ka jɔni dɛmɛ parce que déjà aw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a faralen don a tɛ ɲɔgɔn fɛ o ye kelen ye a filanan Abdou i k'a dɔn ce que moi je veux pas vraiment ce que moi je veux pas bi les réseaux sociaux kɛra i k'a dɔn ayiwa yɔrɔ ye yɔrɔ min ni min dimina walima min ma min fɔ walima ko dɔ kɛra mais o bɛ se k'a datugu a da la a b'a ka téléphone ta a bɛ kumaw ni fɛnw kɛ et ça c'est des pratiques min ta an danbe ye o pratique ninnu t'an ka réseaux sociaux nana ka kunnafoni di mɔgɔw ma teliya la min bi mɔgɔ nafa mais n'a yɛlɛmana ka taa kɛ ɲɔgɔn buru jafo ni ɲɔgɔn nani ye non vraiment c'est compliqué c'est vraiment compliqué donc an bɛ min fɔ Maliens ye taamadenw minnu bɛ jamana wɛrɛ la a ye ɲɔgɔn lamɛn a ye gɛrɛ ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn lamɛn a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na a ye ɲɔgɔn supporter a taara fɛn ɲini tunga de la ni min ma taa fɛn ɲini o taara dɔnniya ɲini alors ni a sigilen bɛ o jamana na san 30 san 40 vraiment c'est pas le lieu a ka ɲɔgɔn buru jafo s'il y a un problème a ye ɲɔgɔn ye Malienya la hɔrɔnya la silamɛya la a ye ɲɔgɔn ye a ka sigi ka kuma i k'a dɔn min ni min man kan jalaki ni jalaki min bɛ min bolo a k'o bi ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka don a ni ɲɔgɔn cɛ a ka kuma o ka fisa ɲɔgɔn buru jafo ni ɲɔgɔn lebu ye vraiment o de bɛ kɛ sababu ye ni bɛn ni kelenya bɛ yen est ce que tɔn caman yɛrɛ kan ka kɛ malidenw tɔgɔ la jamana kɔ kan a t'a kun bɔ c'est pas la peine ni bɛɛ ka laɲini ye kelen ye e ko ko e bɛ tungarankew dɛmɛ ne ko ne b'a dɛmɛ alors pourquoi an tɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ tɔn kelen ka Maliens dɛmɛ ɲininkali to min voilà alors ni farafarali vraiment c'est compliqué an b'a ɲini Ala fɛ hali bi faamuyali kana Abdou faamuyali kana karamɔgɔ daba tungara min yɛrɛ ye ko fana ye o de ye k'a fɔ kankan kun gosilen bɛ k'a fɔ ko Bedi Dramɛ kɛlen bɛ ka wele bila Maliens ma minnu bɛ a ka 16e bolofara la k'a fɔ k'u na ɲɔgɔnyeba kɛ Bamakɔ yan nɔ kunnafoni kun fɔlɔ kɔnɔna kunnafoni fɔlɔ minnu kun cunna min ye Bamakɔ gouverneur ye ale kun ye o sigi ale kun ye o yamaruya nka ale nana dɔn waati min na k'a fɔ k'u n'u ka bureau ba tɛ ɲɔgɔn kalama ale ye lettre wɛrɛ kɛ min b'a jira k'a fɔ ale kun sɔnna ka fɛn dɔw kun bɛ ale m'o faamuya o faamuyalen kɔfɛ ale bɛ fɛ fɛn fɛn bɛ n'a bɛ kɛ a ka tɛmɛ u ka bureau ba fɛ walasa u ka se ka kumakan kelen fɔ donc hali bi mɔgɔw bɛ nuance la il y a une nuance en réalité dɔw b'a la ɲɔgɔn ye min kɛ dɔw b'a la tɛ kɛ n'o fana bɔra da min na an n'a bɛɛ langɛlɛ ɲɔgɔn na oui Abdou ɲɔgɔn tɛ kɛ ɲɔgɔn ye tɛ se ka kɛ parce que ɲɔgɔn ye n'i ma ɲɛ i bɛ ni ɲɔgɔn ye kɛ jamana kɔnɔ a bɛ kɛ kafo min na o kafotigi de bɛ sɛbɛn d'i ma il faut être clair dans les explications kafotigi de bɛ sɛbɛn d'i ma k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye bɛ kɛ n'i yamaruya le gouverneur a été très clair e lettre fɔlɔ kɛ k'a fɔ a bɛna ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min bɛ ta ka ɲɛsin ayiwa min ye denmisɛnnin minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka dɛmɛ an'u ka taabolo la gouverneur ko ça c'est une très bonne chose an sɔnna a bɛna ɲɔgɔn ye kɛ fɛn fɛn bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnninw dɛmɛni ma minnu bɛ taama minnu bɛ tunga fɛ je suis vraiment d'accord mais gouverneur tilala ka bɔ a kalama k'a fɔ nin ɲɔgɔn ye kɛlɛ wɛrɛ de b'a kɔnɔ sabula tɔn in bolofara misɛnnin dɔ de bɛ yen o de bɛna kɛ mais est ce que bureauba b'a kalama bureauba de ye ladɔnni kan anw t'a kalama bon gouverneur ko ni bureauba t'a kalama Mohamed Chérif n'o t'a kalama donc a tɛ kɛ donc i bɛna ɲɔgɔn ye kɛ cogo di donc depuis là-bas i b'a dɔn k'a fɔ tu n'as pas raison ministre min bɛ yen n'o bɛ Maliens taamana ministre min b'u kunna n'o ye ministère des Maliens l'extérieur o fana ye sɛbɛn jɛlen fɔ a sɛbɛnw b'an bolo yan alors bon vraiment c'est pour que tout ça ayiwa
munna nin bɛɛ sama-samani a labana ka b'o la ka taa kɛ maako yɛrɛ ye CDM ko yɛrɛ tɛ bilen entre Dramé Mohamed Cherif Aïdara n bɛ duel a kɛra duel ka kɛ nani yɛrɛ ye an b'i gɛn ka bɔ tɔn ɲɛmaya la jama jɛra ka maa min sigi e kelen bɛ se k'o kɛ cogo di ça c'est un problème et puis ka laban tuguni kuma wɛrɛ bɛ ka t'o fɔ ne ye kunnafoni dɔw mɛn alors Mohamed Cherif Aïdara a tɔgɔ ye nin ye Laginɛ n'i taara Sierra Leone a tɔgɔ ye nin ye n'i taara nin yɔrɔ a tɔgɔ ye nin ye an maliyɛn minnu bɛ taama ka taa jamana kɔfɛ n'a fɔra k'an k'o bɛɛ gundo bɔ maa caman bɛ gɛn ka bɔ jamanaw na dɛ mais pourquoi tout ça mais ça ce n'est plus un problème d'association c'est devenu un problème personnel pourquoi malien jumɛn bɛ yen k'i bɛ taa jamana wɛrɛ la n'i tɛ dɔ bɔ si la walima i t'i tɔgɔ yɛlɛma walasa i ka se ka sɛbɛn sɔrɔ o de ka ca mais non mais pourquoi nin sekɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ da kɛnɛ kan c'est méchant moi je pense pas que o kun bɛ quoi honnêtement soyons sérieux hein ne tɛ Mohamed Cherif parce que c'est ça Dramé il m'a dit une fois oui an b'a dɔn a fɔra an ye ko Cherif bɛ wari de d'aw ma Cherif mun wari d'anw ma ayi wariko kuma kun t'a la hein wariko kuma t'a la ni wariko kuma b'a la ministère yɛrɛ tɛ wari d'anw ma o kuma tɛ Cherif ma ministère tɛ wari d'an ma gouvernement tɛ wari d'anw ma jamana tɛ wari d'an ma Mohamed Cherif Aïdara bɛ se ka wari jumɛn in d'anw ma ko o bɛ se k'an bɔ an bɔcogo la kabini an ma Mohamed Cherif Aïdara dɔn an bɛ Ala tanu an balolen don alhamdulillah alors vraiment soyons sérieux voilà c'est compliqué malien kan ka faamuya k'a fɔ vraiment c'est un problème i mana taa Mali yɔrɔ o yɔrɔ c'est le même problème aux États-Unis c'est plus pire et allié non toujours c'est le même problème non je parle pas du CSM de association caman de fana bɛ New York minnu fana jɛnsɛnna voilà au conseil ka bureau sigi yɛrɛ la maa caman ko ni ɲɔgɔnna problème fana kɛra yen mais pourquoi hein? Il y avait Bala Sissoko qui a été démis, bon, ne m'a donné nous bébé c'est quelque chose et puis malien demain ne qu'on pas demain yamé Nasrou la ni be kele ami jamana ko kana ami jamana ko kan mais ami franchement kan c'est tout c'est pas un problème en tout cas alors Abdou anga duma donner la main ami ta ñefe Abdou Touré i ka dɔn k'a da Bamakɔna lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan ani maa minnu bɔra k'a lamɛn ka bɔ diɲɛ kɔ kan u k'a dɔn k'a fɔ hakaja u salen bɛ radio jɛka fɔlɔ u ka jɛmukan min ye tunkaranke ye dimanche o dimanche i k'a dɔn ni jɛmukan an b'a sigi sen kan an min ka san 30 bɔ i k'a dɔn ni jɛmukan laseli la hakaja i k'a dɔn a kɛra sababu ɲuman caman ye maa caman ma hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn caman b'a fɔ k'olu degunna nka a kɛra sababu ɲuman ye sabula an ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni n'a ka ɲi tunkaranke ma olu ka gɛlɛya caman bɛ sɛbɛnkow ka sigiyɔrɔ ko an'u bɛ jamana minnu na o degun o fɔli a bɛ kɛ sababu ye Mali faamaw k'a mɛn Mali faamaw ka wuli ka jɔ kɛ hakaja min bɛ se k'a to kunbɛli bɛ kɛ joona k'a ko i k'a dɔn k'a dalasa Abdou n bɛ segin a kan k'a fɔ jɛmukan ninnu daminɛ waati kabini Libi kɛlɛ fɔlɔ gɛlɛya fɔlɔ minnu kɛra ni ma fili radio so fɔlɔ min kɛ n yɛrɛ la min sera k'a kunnafoni da o ye radio jɛkafɔ ye ka maaw to kaso la k'u wele u bɛ kaso kɔnɔ an ma binani an ma kɛmɛ bɛ nin yɔrɔ in na a dunama in kama sécurité d'état dongo do dimanche o dimanche u bɛna jɛka fɔlɔ nɔ an bɛ émission min kɛ an b'a resiré ka d'u ma pour que u se ka taama maa minnu minɛnen bɛ ka bila kaso la Algérie Libye u bɛ se ka t'u dɛmɛ cogo min na je crois que o don caman dɛmɛna olu bɔra kaso la alors i k'a dɔn yɔrɔ caman o kɛra ten alors Abdou vraiment an ka ala deli jɛmukan min n'an b'a kɛ vraiment a ka se ka kɛ ayiwa faamuyaliba ye kunnafoni wɛrɛ jumɛn bɛ yen kunnafoni wɛrɛ tɛ yen nɔ karamɔgɔ Daba Tunkara foli kɔni an bɛ tɛmɛ ni o ye hali bi seli hukumu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a an ka lamɛnbaa dɔw fo minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina u b'an wele u bɛ hali jamukan don minnu na n'an ma jamukan kɛ kari tɛmɛnen maa caman y'an wele k'a jira ko mun b'an na an y'a jira k'a fɔ fɛn t'an na ka baara n'a taabolo don min ye grand sila ye an b'a fɔ yan fo New York ko a ka seli la a ka samaw ye la grand sila a ka samaw ye la alors Abdou i ka dɔn an bɛ foli ni tanukɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma min ye ayiwa babu ye an bɛ ne ka waati damadɔ bɔ Abdou i k'a dɔn a kuma fɔlen an bolo ye wajibi ye sabula i k'a dɔn o de ye maraka jamana ye maraka jamana gɛlɛya ni gɛlɛya min b'a kan bi i k'a dɔn o donnen don Abdou i k'a dɔn jɔnya ko kuma hɔrɔnya ko kuma Abdou i k'a dɔn dɔw bɛ jalaki bɔ k'a bin mɔɔw bɛ bin mɔɔw kan k'u siri k'u bugɔ k'u banna jɔnya ma i tulo bɛ kuma in na
ngo jonya ngo o dugala anga sharia sebo justement bon et kunafoni nunu ka ta abi kamana gwan I kamana bi gwan fo ka fo ka toti alors e ka don anyi jemu ka chama nge par rapport à ça e ka don do ba fo nindo do ba fo ninte do ba fo mbe video erechima uye ma sabasiri uye do kun uye do bon c'est compliqué et te romi itse ka fo ingalo abo mais ni isi ki miri ka hakilu jetemene abdu baye ka fo ko do be abi kamana gwan au 21e siècle en bodela gien laba bi yoro mi bi ka fo halibi ma se ka masiri walma ka ma fa ka jakwa ka bla kula moi ça meton ni ni re nyama daka o de la nyafi vidéo ni awa réseaux sociaux kuma abdou kado ma se ka kala turu a doka anya chama nye ko foni chama dira minu nyengaloyi ko chama lakalla a sɛgɛsɛgɛli taara kɛ ngalo ye dɔw bi jakɔrɔ dɔ ta k'o bila ko nin kɛra kunungo bon ça c'est compliqué il faut que les gens comprennent anw ta tɛ k'a fɔ an bɛ hɔrɔn dɛmɛ walima an bɛ jɔn dɛmɛ non an ta ye tiɲɛ ye min ye an bara k'o den ɲɛɲini an bɛ se ka fili on peut se tromper tiɲɛ ɲinitɔ an bɛ se ka fili parce que hadamaden tɛ foyi ye hadamaden kɔ kuma mana fi a b'i hakila minɛ don min ni mɔgɔ hakili b'a la don fɔlɔfɔlɔ min an y'a ye sɛbɛnfura la journaliste dɔ la ko indépendant ko u ye dɔn minɛ k'u siri on était révolté ko ye dɔn minɛ k'u siri parce que jo k'u ko alors jɔn don a donna ta bon on était révolté an y'a fɔ ko ti bɛn maa tɛ ka taa bin maa kan k'o siri k'o ye jɔn ye mais après o kɔfɛ une semaine après an ye kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ minnu b'a jira k'a fɔ nkalon don maa ma siri maa ti siri maraka jamanaw na a bɛ fɔ minnu ma hɔrɔn u b'u ka du kɔnɔ u b'u ka forow kɔnɔ u b'u ka ci kɛ a bɛ fɔ minnu ma jɔn jeli funɛ garange u b'u ka du kɔnɔ u muso b'u bolo u denw b'u bolo u b'u ka ci kɛ n'a fɔra misiri ka jɔ nin bɛ min di nin kelen b'o fana de di n'a fɔra ko n k'i ɲininka dɔgɔtɔrɔso ka jɔ nin bɛ min di nin kelen de b'o di e bɛ se k'a fɔ cogo di alors k'a fɔ ko alors nin ye jɔn ye ka gɛlɛn nin kalanna nin fana kalanna bon en réalité ni n bɔra o kutumu bɛɛ kɔnɔ ka yɔrɔ min f'i ye o ye an ka jamana laadakɔrɔ dɔw b'an fɛ yan ça c'est une réalité laadakɔrɔ minnu b'an fɛ yan hɔrɔn jeli funɛ garankɛ numu jɔn mais nin kelen o kelen n'a ka rôle do o ye tariki de ye min sɛbɛnnen don min ye daminɛna kabini wagadu kan'a bila bi la mais n'a fɔra i ma ko nin ye jeli ye i ka rôle ye min ye i kan ka min kɛ société kɔnɔ o dɔnnen don a t'i bali k'i ka du jɔ a t'i bali k'i ka muso furu a t'i bali k'i ka ci kɛ i ka foro la mais i kan ka min kɛ ka dan yɔrɔ min e b'o dɔn n'a fɔra i ma garankɛ ainsi de suite kana se jɔn ma bɛɛ n'i ka baara don mais tariku y'a jira n na k'a fɔ a ka ca san 1000 ye dugutigiw de bɛ yen laadatigiw bɛ yen diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen diinɛ bɛ kalifa minnu na kabini waati jan misali ta bamakɔ min ye Faba ye c'est la capitale Touré Ɲarɛ Darave i b'a ye k'a fɔ olu de ye Bamakɔ tigiw ye kabini indépendance taara président bɛ na o si ma deli k'a fɔ bon dugutigiya ka minɛ Touré ni Ɲarɛw la a i delila ka mɛn mais y a pas de problème ils continuent à exercer ou ka dugutigiya ni fɛn u b'a exercer Bamakɔ misiriba de ye référencier diinɛ sugu bɛɛ bɛ Bamakɔ yan bi taabolo sugu bɛɛ bi yan mais e delila k'a mɛn diinɛ bolofara jumɛn in na ko Bamakɔ misiriba sali a ka minɛ kalilakaw la k'a di maa wɛrɛ ma ça s'est jamais passé kɛlɛ t'a la maa si ma empêché k'i ka misiri jɔ i b'a mɛn wahabiya misiri i b'a fɛ sufuw ka misiri i b'a mɛn amadiya ka misiri bɛɛ b'i ka misiri jɔ y a pas de problème hamalisiw bɛ yen y a quel problème bon maintenant ni i ko anw ka fara ɲɔgɔn kan sisan k'a fɔ bon écoute Bamakɔ yan vraiment y a un problème Turew ni Ɲarew mɛnna dugutigiya la an k'a minɛ olu la ten sa k'a di Jaralakaw ni Kulubalikaw ma a bɛ ɲɛ yan maa tɛ miiri o la yɛrɛ k'a fɔ o bɛ kɛ bon écoute moi je pense que ça c'est très important n'a sɔrɔla tiɲɛ de don ko mɔgɔw bɛ siri ka u ci ni tiɲɛ don dɛ mɔgɔw de bɛ minɛ ka jɔlɔkɔ d'u la ko a ye jɔnya a banna jɔnya ma o tɛ kɛ
Ça c'est pas normal. Ni tiɲɛ do dɛ. Ni tiɲɛ do. Mɔgɔw de bɛ minɛ ka siri. Aw ye jɔn ye. A ye taa foro la a ka taa ci kɛ kana d'a ma. Aw ye jɔn ye. A ye na an ka dumuni tobi. Aw ye jɔn ye. An m'an ka bɔ nin yɔrɔ in na. Aw ye jɔn ye. C'est compliqué. Gɛlɛya b'a la. Bon, ça c'est compliqué. N'o ye tiɲɛ ye, o man ka kɛ. O tɛ diinɛ na, o tɛ Mali sariya la. Ni tiɲɛ do dɛ. Cela ne doit pas se faire. Ni ko in kɔni bɛ maa ga kamana na y'a fɔ cogo min na an ye ja caman ye nka Mati Kalaturu jaw kan sabula diɲɛ laban in na kow ka ca jako fanfɛla fɛ nka mun fana kɔni ye ɲɛŋɛ ye dɔgɔkun tɛmɛnen in na an bɛ se k'a fɔ maa dɔw kɔni bɔla u taar'u sigi Faransi ambassade da la bamani min bɛ o ni EDM ni ɲɔgɔn cɛ u kun sigilen bɛ yen u nana k'a fɔ k'u nana dɛmɛ ɲini sabula olu sɛgɛnnen bɛ u fa jamana kan u fa dugukolo ye yɔrɔ min ye n'o ye u faso olu yɛrɛ sɔrɔla yɔrɔ minnu na u bɛnbakɛw bɔla yɔrɔ minnu na k'u kɛlen bɛ jɔn ye o yɔrɔw la ɔ kunnafonidilaw caman gɛrɛl'u la u ka kumakanw ta i n'a fɔ jini bɛɛ n'a bolisira don an ka kunnafoniw bɛ bɔ an ma fɛn minnu kan kosɛbɛ a dunni kama an ma hakilila ɲuman sɔrɔ ka o kɛ nka ka kɔn nin fana ye an bɛ jamukan wɛrɛw labɛn fan wɛrɛw fɛ an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw nana an n'u ye jamu kɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ Daba Tunkara den fitinin dɔw bɛ yen nɔ jogini ni fɛn dɔw kɛla an ye minnu ye jaw la Masa Kalatura kan nka a bɛ mɔgɔ gan kamana na nka dɔw yɛrɛ nana jamukan yɛrɛ kɔnɔna na minnu bɛ yen nɔ u jogini don bandiw ni kɔliw b'u la donc olu y'a jira k'a fɔ dugu la a bɛ fɔ k'a fɔ ni bagan fagala ninnu de ye jɔnw ye olu de kan ka bagan boso ninnu de kan ka nin kɛ ninnu de kan ka nin kɛ donc ni bana ma a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya se kabila bɛɛ ma bɛɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ nɔfɛ. Si ça c'est vrai n'o o ye tiɲɛ ye n'o o ye tiɲɛ ye n'o ye tiɲɛ ye et ça c'est pas normal mais ce qui est sûr ne ye kunnafoni wɛrɛ minnu mɛn laadaw do sigi u bɛ sigi de la san caman ne ye jɔn ye e ye hɔrɔn ye ni kɔɲɔ bɛ ne ka so ne ye jɔnkɛ an bɛ sigi de la sigi ja kama e bɛna ne ka saga fa i b'a boso i taatɔ an bɛ dɔ d'i ma parce que kungo bɛ e fɛ yen nɔ e tɛgɛ man ka don fɔlɔ ni kungo bɛ e fɛ yen e ye hɔrɔn de ne bɛ wuli ka taa e ka saga fa n b'a boso ne taatɔ i bɛ dɔ di yan sabula kungo bɛ ne de fɛ yen ne man ka don o ko ninnu bɛɛ la o don e man ka don o ko bɛɛ la o don parce que tu as d'autres choses dɔw y'o fɔ mais ce qui est sûr et certain n dalen don ala kɔnɔ a bɛ san 100 caman bɔ an ma deli ka nin gɛlɛya in mɛn abada nin kuma ninnu ni nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ kɛra il y a 2, il y a 3, 4, 5 ans mun nana n'a ye ayiwa ɲininkali c'est ça yanni i ka jigin bin yɔrɔ la i tɛ yɔrɔ min i b'o de jateminɛ pourquoi nin ko ninnu nana wuli bi ayiwa ko grand Sila bɛ nɛgɛjuru la grand Sila bɛ nɛgɛjuru la ok alors grand Sila bon de toute façon an bɛ oui an bɛ grand Sila ta peut-être que a bɛna ka samɛ foli kɛ n'o tɛ an ma nɛgɛjuru labila nin ko kama parce que c'est pour éviter beaucoup de choses alors grand Sila est grand auditeur de Radio Jekafo aux États-Unis grand Sila i ni sɔgɔma grand Sila wa alaikum salam comment vas-tu mon cher ami aw bɛ sa ami aw sila ka ban mura ma nɔgɔya fɔlɔ dɛ a kɛla baara ye Daba ani mura ni ale bɛ ɲɔgɔn na yan i bɛ sɛkɔrɔ kɛ nanji ye sɛkɔrɔ bɛ yan tubabu sɛ Daba aw minɛna awɔ ayiwa ne hakili la aw minɛna ayiwa a minɛna a kɛ to ɲini a minɛna ayiwa a b'a di ma ko ne b'a kɛrɛfɛ a k'a di ayi a tɛ wuli yan n'a m'a di ou bien n'a ka kɔrɔlen b'i la i b'o bila a nɔ la ayiwa baasi voilà Sila Daba an bɛ bɛɛ fo Musa Sall ni Musa Kulubali ni Haruna Kulubali ni Saji Baraji ya an bɛ bɛɛ fo ani Kamara awɔ ani ka dɔn cɛ tɔgɔ Tijani Marko an bɛ bɛɛ fo Daba ok Daba yalo ne fila Daba ne bɛ ne ma jɔnya kuma ni ne ma da don a la oui tout à fait voilà mais c'est-à-dire que fɛn o fɛn joli tɛ suma nɛn kan quoi bon i b'a dɔn ko nin fɔ a tɔgɔ n'a forme dɔrɔn de bɛ yen sinon a kɛwale yɛrɛ tɛ ka k'u la k'a fɔ k'u bɛ minɛ k'u bila jɔ la u bɛ taa kɔgɔ bɔ ou bien u bɛ sojɔ mɔgɔw ye non u tɛ ka kɛ mais forme dɔrɔn de don laada de don dɔrɔn ka sigi ja ka voilà mina min fɔ c'est très simple c'est-à-dire que allô allô oui
Sila n tulo b'i la o. Voilà. Oui. Donc cette année mɔgɔ. N'a donna ko la a bɛ ko in kɛ ni cette année ya de. Wagati min na c'est-à-dire que ne bi ko début de lajɛ ta fɛn fana f'i ɲɛna dɔrɔn o y'a bannen c'est-à-dire que ko in donna cogo min na. A donna bɛnkan de kan. O bɛnkan nin kɛra bulon kɔnɔ ou bien kungo kɔnɔna la. Maintenant sisan ni aw bɛ fɛ ka ko in ban a tɛ taa sariyatigiw fɛ yen. Maraka ninnu ye hɔrɔnw de silamɛw de don laadiliw de don. Aw y'u wele dɔrɔn a k'u sigi a k'a f'u ɲɛna diɲɛ yɛlɛmana diɲɛ évoluera. Franchement a bɛ ka fɔ anw ma jɔn walayi a y'a lajɛ ala yɛrɛ kama a k'an hɔrɔnya an ka nin ko in dabila silamɛya yɛrɛ kama. Parce que a ko in daminɛna o bulonkolon de kɔnɔ yen. Dɔw sanna dɔw minɛna kɛlɛ la. Maintenant u kana taa fanga kunda u k'a kɛ silamɛya ani hɔrɔnya la ninnu b'a walayi maraka ninnu u b'u libéré wa cɛkɔrɔbaw b'a fɔ mɔgɔ si kana kuma fɔ dugu la waati. Exemple ye mun ye. Maraka bɛ taa tunga fɛ a muso bɛ den 3 4 6 kɔfɛ n'a nana u b'a fɔ n'i y'i da gosi a kuma la an b'i haramu ko diɲɛ ka wuli hali sini u denw bɛ wele o jamu kelen na mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ u den tɛ mais u b'a ladon ka ko bɛɛ k'a ye. C'est-à-dire que ko in ye bɛnkan de ye. U taara mɔgɔ ninnu jɔn ninnu taara n'a ye sira min kan moi grand sila u taara n'a ye violence de sira kan bon ni violence dɔw bɛ Mali la maraka b'o la ni ye violence ta n'u ye hali n'u ni bɛ to a la u t'a dabila. Bon i bɛ ka min fɔ harcèlement bɛ don a bɛ na jouer kan parce que communauté c'est un peu faible. Maintenant ni nin ko nasugu kɛra n y'o de fɔ u ka segin kɔfɛ u ka taa bulon kɔnɔ u ka kuma u kana avocat ta u kana sariyatigi lajɛ u kana droit de l'homme lajɛ u ka taa kuma u hɔrɔn damaw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a dabila. I y'a faamu wa i mana taa yɔrɔ o yɔrɔ i mana diɲɛ kabila o kabila ta jaba i t'a sɔrɔ hɔrɔn b'u la. Hɔrɔnya tɛ siya ye koyi hɔrɔnya ye kɛwale de ye ani jogo. Maintenant maraka ninnu fana ye hɔrɔn ye danbetigiw don silamɛw don u k'u wele dɔrɔn k'u sigi u ka fɔ ka bɛn k'a la et puis c'est tout. Tout à fait. N'u taara sariya sira kan d'abord o de ye violence in de yɔrɔ ye o de man ɲi. Bon n'u ma sɔn o ma walayi daba ne yɛrɛ garanti la n b'a garanti ye hali sini n'i y'an bɔ k'an bila kungo kɔnɔ dɔ bɛ dɔ siri ka na n'a ye so walayi. Hali sini o bɛ kɛ hali sini n'i y'an bila kungo kɔnɔ dɔ bɛ dɔ siri ka na so. An t'o tile la bilen sisan an bɛ sigi ka fɔ wala. an t'a tile la an b'a tile la dɛ. hali sini n'i taara moti yan fan fɛ commandement bɛ yen. a tɛ se ka fɔ diya de la o commandement bɛ yen o. N'i ma sɔn u b'i da k'i kan tigɛ mais problème ye min ye dɔrɔn n bɛ k'o de f'i ɲɛna an ka taa à l'amiable o de ye ɲɔgɔn tɛ quoi. Merci bien Grand Sila. Alors vraiment waati kuruna vraiment an y'a faamuya merci bien. Alors Abdou i k'a dɔn Grand Sila Amérique an b'a fɔ ka waleɲumandɔn a ye kuma kunkurunin min d'an ma an ko an tɛ se ka nɛgɛjuru labila parce que c'est trop compliqué c'est trop sensible i k'a dɔn vraiment n'i ma don fin na i bɛ don jɛ la bon vraiment an ka laɲini t'o ye an ka laɲini ye min ye faamuyali bɛ se ka na cogo di marakadugu la. Bɛn min na cogo di marakadugu la o ka fisa n'a kɛlɛlama ye o ka fisa ni ɲɔgɔn buruja ye o ka fisa ni ɲɔgɔn nani ye walahi Abdou o don ko n ye kuma dɔ mɛn réseaux sociaux kan ma se ka sunɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn u ye teri ye kabini u fa faw bɛ jɛ la fo ka se mɔkɛw bɛ jɛ la ka na faw la ka na se denw ma mais dɔ bɛ dɔ ta tɛgɛ ma a bɛ kuma dɔ fɔ u ka kabila ma a tiɲɛ n'a nkalon a bɛ na ni tiɲɛni ye donc il faut pas que maraka jamana na a ka se o yɔrɔ la Grand Sila ye min fɔ ɲɔgɔn ye ka kɛ dugutigiw ka bɔ maa kalannenw ka bɔ u ka sigi u ka kuma solution jumɛn b'a la a bɛ ban cogo di ko bɛ t'u nɔ na cogo di a bɛ yɛlɛma cogo di fura foyi t'a la o kɔ u ka fisa ni nani walima ka ɲɔgɔn zuruku walima dɔ ka wari bɔ kɔfɛ ka na nin kɛ c'est pas la peine et puis n'u ye ko to sariya bolo kan tribunal bolo kan tribunal tɛ se ka laada dɔw bɛ yen tribunal tɛ se k'i da don a la a bɛ taa compliqué n'a compliquera ka ban a bɛ gɛlɛya donc a bɛ kɛ ni kɛlɛ ni dusu ni ɲɔgɔn nani ani waribɔ ye nafa t'o la an bɛɛ de wolola dugu kelen kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn kan kabini an bɛnbakɛw ka se bi ma mun bɛna sigi ko y'an ni ɲɔgɔn cɛ bi mun b'o ban bɛn sigikafɔ sigikafɔ de bɛ na ni bɛn ye fo ne k'a dɔn e bɛ min nɔfɛ ni ne y'a dɔn e bɛ min nɔfɛ min ka di ye karisa e bɛ nin den nɔfɛ wa nin kɛli man gɛlɛ walima nin yɔrɔ an b'o bɔ a la an bɛ nin kɛ tan an bɛ nin kɛ tan ni nin dɔrɔn don o ka nɔgɔn où est le problème
problème t'a la. Bon alors maa dɔw bɛ yen olu ka teli a bɛ hɔrɔn kunda n'i y'a kuma f'u ye i ye tasuma da u la a bɛ jɔn kunda n'a kuma fɔr'u ye i bɛ tasuma da u la donc tout ça c'est des problèmes très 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 sérieux ni i y'a dɔn diɲɛ ko o ko extrémiste b'a la min bɛ faamuyali kɛ k'a fɔ ka kuma ni nɔgɔya an k'a fɔ k'a kɛ ni nɔgɔya ye o maa ka dɔgɔ a tɔ kɛra extrémiste de ye ni an tun sera o yɔrɔ la a bɛ taa kɛ dansogokɛ ye dansogokɛ mana na a bɛ dɔ bɛ digi kɛ dɔ la dɛ et ça c'est pas bon an kana so yɔrɔ ma ala k'an kisi an kana so ma ala k'an kisi karamɔgɔ Daba Tunkara min kɔni ye nin ko in ye an bɛ se k'a fɔ a gɛlɛyala kosɛbɛ sabula jamana min bɛ yen n'an b'a kɔnɔ jamana yɛrɛ sariya jamana ye nka an kana t'o bolo bɛɛ kan karamɔgɔ Daba Tunkara mun bɛ jɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ kan o de k'a fɔ maa minnu ni bɛ ka ɲɔgɔn wele hɔrɔn ani jɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ taamana bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan tunga la a kana taa répercuter u ka o jamanaw fana sigi an'u ka adamadenya kan waati kɔni banna an bolo yan nɔ karamɔgɔ Daba Tunkara Lɛbajɛrɛ jɛkulu bɛ fo Jibi k'an ka duman dɔɔni lamɛn karamɔgɔ Kuti. Jibi k'a dɔn waati kuruna an bolo ka ban bi ta kɔnɔ an b'a ɲɔngiriya ka yafa ɲini kɛ i k'a dɔn kuma minnu n'an y'a fɔ n'a bɛna ni tiɲɛniya o t'an ka laɲini an ka ala deli de bɛn ni kelenya ka kɛ o de la an bɛ welewele da kɛ i k'a dɔn laadatigiw ma min ye maraka jamana laadatigiw ye i k'a dɔn olu bɛ yen minnu ka kuma lamɛnnen bɛ olu k'an ka wuli ka jɔ boloda i k'a dɔn nin jamakulu ninnu k'u magɛn min bɛ se ka to u bɛ fɔ ka bɛn kɛ i k'a dɔn hakilina kelen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na mankan in bɛ duga waasa hadamadenya duman min kun bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u ka segin an bɛ wele bila Haut Conseil islamique ma an bɛ wele bila Jaliw ka tɔnba ma Jaliw ka tɔnba min bɛ Bamakɔ Mukutari Kɔnɛ a n'a jɛw u ka wuli ka jɔ boloda ka marakaduguw yaala ka taa mɔgɔw lamɛn ka mɔgɔw hakilina dɔn ka mɔgɔw hakili sigi gɛlɛya in bɛ ban u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min u bɛ segin u segicogo kɔrɔ la cogo min i k'a dɔn an bɛ ala deli o la n'i taara tubabu jamanaw na foyer kɔnɔnaw na i b'a sɔrɔ u marakaw de bɛ ɲɔgɔn kan maa siya wɛrɛ tɛ yen a bɛɛ maraka bon alors gɛlɛya in bɛ bɔ so fo ka taa don ni ɲɔgɔn cɛ u sigiyɔrɔ la i y'a fɔ cogo min a bɛ na ni tiɲɛni ala k'an kisi o ma ala ka faamuyali na ala ka basigi na jamana kɔnɔ Jibi bolo tun bɛ nɛgɛ la min ye kumaso kɔlɔsili o tun bɛ ayiwa Buwa Jabate bolo Abdou Touré Daba Tunkara wa salam